Jeux paralympiques Paris bafemgo nani no ye lujurato ka Jeux olympiques ye o hokumu kono Mali cɛbɔ mɔgɔ fila don Korotumu Kulibali lancer de javelot ani lancer de disque ka fara Samba Kulibali kan 100 mètres boli biribiri Amadou Jara Mali lujurato ka farikolo ɲɛnajɛ fédération ɲɛma y'a yira o mɔgɔ fila man dɔgɔ an k'a lamɛn. Farafina jamana dɔw bɛ olu ta ye mɔgɔ kelen dɔrɔn de donc maintenant an ye fila sɔrɔ cɛ ani muso an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que Mali ye tagako caman kɛ par le passé o kun ye mɔgɔ kelen de ye bon an delila ka tagali fɛnɛ kɛ mun ka ca ni mɔgɔ fila ye pour que athlète ka caya il faut que moyen de ka k'i bolo i ka taa compétition caman na bon an dun ka compétition caman bɛ yen an bɛ labɛnw sabati à la dernière minute moyen tɛ sɔrɔ ko an ka tagali bɛ dabila i y'a mɛn sinon Tokyo bannen ka se bi ma an ye baara kɛ fo ka an ka athlète 4 qualifié championnat du monde na bon o ɲɔgɔn kun ma deli ka kɛ fɔlɔ cɛ fila ani muso fila i y'a mɛn donc an ye hôteliw bɛɛ réservé yen nɔ ka a fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ à la dernière minute an ma se ka financement sɔrɔ état bolo ka taa bon o dun de kun ye kɛnɛ mun hali tɔ fila mun ma se ka qualifier o kun bɛ se k'u ka qualification sɔrɔ cogoya minnu na ka gɛlɛn den kɛrɛfɛ n'an b'o wele ko exclusion sociale o kɛlɛlanba de ye farikolo ɲɛnajɛ ye ni dun sera k'o kɛlɛ lujuratɔw ka milieu la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u y'u ka ɲɛtaga sabati minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ anw fɛ hali ni y'u ye dugu kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ u ni lujuratɔ tɔw yecogo tɛ kelen ye ka d'a kan farikolo ɲɛnajɛ ye u ka intégration sabati lujura t'u kunkolo la bilen mun b'u kunkolo la o ye sebaya de ye dɔnko bɛɛ n'an b'a yira seko bɛɛ n'an b'a yira lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ a ser'o de niveau la bi an y'an jija tɔrɔkɔ la ka se niveau min na bi moyen de tɛ an bolo ka se ka an ka ambition réaliser. Martin Akizimana bɛ baara kɛ CICR la Bamakɔ CICR bɛ dɛmɛbagaw fɛ Mali cɛbɔw ka labɛnniw hukumu kɔnɔ ka ɲɛsin Jeux paralympiques ma tiɲɛ don nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye salon ani san tɛmɛnenw na u ye sebaya sɔrɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan an bɛ min ɲini sisan o de ye u ka se ka na Mali la ni jɔnjɔn sanuman de ye. Jeux paralympiques bɛ daminɛ ni uti kelen tile 28 nata VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.